Kunnafoni bina November kalo kile tani wolonfla samba flan ani mugan nani sogoma jona k'a fɔ ko Umar Almahdi ni ale ye Gawo misiri min bɛ wele ko Kuwait o imam ban ale de danyana karamɔgɔ ale yɛrɛ mɔgɔw laseli daminɛ ni misiri la samba kelen ani kɛmɛ kɔnɔntɔn ani bi kɔnɔntɔn ani wɔɔrɔ waatiw la kabini a ka danyani kumaw fɔra Gawo dugu kɔnɔ min ye Gawo mɔgɔba caman ani association caman ye communiqué kɛ walasa k'u ka saɲɛfɔliw kɛ i n'a fɔ fédération de résistance civile de Gawo min bɛ wele ko FORGE k'a yira k'a fɔ ko nin karamɔgɔ misaliya kun don Gawo dugu kɔnɔna na Anas Maïga FORGE. Pour nous autres plus jeunes, an minnu ye sifinw ye n'an jijalen don ka Gawo ani Gawo dugudenw kɔni lafasa an facɛ tun don maa tun don mun b'an bilasira wa a tun bɛ an ladi a tun bɛ misaliya ɲumanw di an ma sabula a tun jijalen don Gawo siyaw ani sigidalamaw bɛɛ lajɛlen kungo la wa san 2012 waati gɛlɛnw la a kɔni ye a to maaw sera ka to Gawo wa an sera k'an jija k'an yɛrɛ lafasa an ma sɔn k'an yɛrɛ to jatigɛwale binganikɛlaw olu ka bolo kan wa maa tun don mun tun bɛ jama kɔni bila sira ɲuman kan maa ba yɛrɛ de tun don Gawo mun y'a to kojugu o ma se ka kɛ Gawo mara kɔnɔna la à nous empêcher de frôler les pires. Umar Almahdi Gawo dugu kɔnɔna na u b'a wele ko mɔgɔ min bɛ ji kɛ tasuma la Gawo dugu kɔnɔna na a ye wilikajɔ caman kɛ maa caman ani communauté caman ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliyaw la walasa ko gɛlɛyaw ban bɛn ani sabati mun bɛ Gawo dugu kɔnɔna na caman bɔra tiɲɛ kan sabati de la mɔgɔw ka fɔ la Mohamed Ahmed Sherifiyon ka jɛkulu ɲɛmɔgɔ. maa tun don mun kɔni tun kalanna kosɛbɛ dɔnnibaa tun don wa a ka wajulu sira fɛ a tun bɛ bɛn de sinsin Gawo duguladenw ni ɲɔgɔn cɛ maa dɔ kɔni mun y'i jija sabula a y'a to kɛlɛw kɔni o ma wuli Gawo dugudenw olu ni ɲɔgɔn cɛ Gawo sigibaw ni ɲɔgɔn cɛ a y'i banba o la kosɛbɛ. Mɔgɔw b'a fɔ Gawo kɔnɔna na ko a da tɛ don politiki kuma la nka a bɛ solution sɔrɔ problème caman la mun bɛ don communauté ni ɲɔgɔn cɛ ale kun ye président de l'équipe régionale d'appui à la réconciliation o ye jɛkulu ye mun bɛ baara kɛ walasa bɛn ni sabati ka se ka sigi Gawo kɔnɔna na Haut Conseil islamique ale ni imamu ka jɛkulu mun bɛ wele ko limama a bɛ baara kɛ olu de la fo ka se a fatu waati la. Imadidine Umar Diallo, VOA Bambara, Gawo.